An filɛbagaw ka fo ka wale ɲuman dɔ kabi yana fo aw sigiyɔrɔ la ka lajurɔ la ka fɛ ka bɛ ka Mali kunnafoni point net TV de lajɛ ni wagati na an bɛ kɔfilɛ kɛnɛ na kɔfilɛ kɛnɛ ye kɛnɛ min b'a hakili jigin an ka kɔrɔlenw na an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ an ka kɔrɔlenw a dɔw bɛ yen olu man kan tɛ ka bila a dɔw bɛ yen an kan ka olu ta bala kosɛbɛ yalasa sini ma sinikɛnɛ an ka hadamadenya a bɛ se ka lasabati cogoya min na bi kɔfilɛ kɛnɛ wulila k'a senaya la an bɛna baro kɛ fɛn min kan o de ye kundigicogo ye kundigicogo suguya jumɛn kunungo ni y'a ta k'a lajɛ an ka maakɔrɔw fɛ yen kɔɲɔmuso kun ani jibatɔ kun ani denba kun nin bɛɛ lajɛlen kun ye kunkolo kelen ye nka masiri o de b'u bɔ ɲɔgɔn na kunkolo min filɛ nin n'i y'a ye a b'a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin bɛ sɔrɔ jibatɔ kun wali kɔɲɔmuso kun ye ala masirima yɔrɔ n'i ye masiri ye min na o bɛ sɔrɔ denbajala bɛ mɔgɔ dɔ kun na kɔɲɔ na kunkolo in bɛ k'i kunna u bɛ masiri kala minnu kunsigi ka jan a t'a kun bɔ a ka dala se komi min kunkolo bɛ ka digi o kunsigi man jan kosɛbɛ a bɛ dala se ni denba turuw ye ni y'a masirima yɔrɔw ye kanubagaw an y'o de fɔ aw ɲɛna fɛn o fɛn de bɛ yen nɔ n'a bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka hadamadenya la sabati n'a bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka siniɲɛsigi taa ɲɛ an k'an jija an ka kɔrɔlenw an kana bɛɛ lajɛlen bila a bɛɛ lajɛlen tɛ bila fɛn ye n'i y'a ta k'a lajɛ nin kunkolo in filɛ nin a digibaga bɛ ka dɔgɔya dɔɔni nka fɛn min don a kan ka matarafa n'an b'a kɛ i tɛ wari caman bɔ i tɛ sɛgɛnba kɛ i tɛ mɛn k'a fɔ ko i sɛgɛnna sigili ye k'i kunkolo bɛ ka digi o tuma na ala k'an sɔn hakilina ɲuman na ayiwa an balima n'u la an tilenna hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la ne tɔgɔ ko Majire ka bɔ Jalakɔrɔji nin kun in kɔni fɔlɔ an kun bɛ nin ye an ka mɔgɔkɔrɔbaw fɛ u kun b'a kɛ jubatɔ kun ye ni kɔɲɔmuso ka kɔɲɔ kun bɛ kɛ a kun bɛ k'u kun nka sisan a bɛ se ka kɛ denba kun fɛnɛ ye ni kɔɲɔw bɛ se masiriw bɛ k'ara k'a kɛ denba kun ye jalatigi bɛ se k'a digi bolomafaraw bɛ se k'a digi a ma ban masiri bɛɛ bɛ se ka k'ara nɛgɛni bɛ k'ara sanuni n'a ka di i bɛ sanuni k'ara n'o man di ye yɛrɛ garima fana i bɛ se k'o k'ara o bɛɛ b'a cɛɲa awɔ a bɛ digi ni mɛsi ye a bɛ digi ni gari ye awɔ ni mɛsi man di minnu ye a bɛ digi ni gari ye dɔw fana b'a sɛnpulu kunkun ten o ye minnu b'a kɛ jubatɔ kun ye dɔw b'a sɛnpulu kunkun kɔɲɔmuso taara fana a sɛnpulu fana bɛ kunkun mɛsi tɛ k'ara gari tɛ k'ara masiri tɛ k'ara mɛ n'i b'a kɛ kɔɲɔ ta ye parilikɛla ninnu i bɛ se ka nɛgɛni k'ara i bɛ se ka gari k'ara ne bɛna min kɛ o ye a jubatɔ kunnama de o bɛ kɛ jubatɔ kun ni jiginna sisan ni denkundi kɛra sisan u b'a kɛ jubatɔ kun ni cɛman don siɲɛ 3 ni musoman don fana u b'a digi ko 4 kɛ n'i y'a digi fɔlɔ la i b'a foni o kɔfɛ ka tila ka segin tuguni k'a digi i b'a foni o na ka se fo siɲɛ 3 ma o ye cɛman ta ye ni musoman ta don i b'a digi siɲɛ 4 fɔlɔ la o kun b'o de kɛ ayi kɔɲɔ na hakɛ t'o la kɔɲɔ na n'i y'a digi dɔrɔn ni kɔɲɔ dɔgɔkun bɔra dɔw ta bɛ dɔgɔkun kunkun ni minan siri sera u b'a foni ni dɔw yɛrɛ ta tɛ minan siri kunkun n'u bɔra denba fɔli la dɔrɔn u b'a foni
ajubaatɔ kunnama in kɔni kɔrɔ kun b'o la parce que u b'a fɔ ko n'i y'a digi ko sisan i den fɔlɔ la ko n'i ye den o den wolo i b'a digi kun awɔ sisan n'i m'a kɛ den fɔlɔ in na o y'a bannen i t'a k'i kun mais n'i y'a kɛ fɔlɔ la fɔlɔ mɔgɔw u b'a fɔ ko fo i den o den i k'a k'i kun an kɔni y'o ye an ka mɔgɔkɔrɔbaw fɛ awɔ kɔɲɔmuso ka tile 15 awɔ sisan kɔɲɔ bɔdon ni kɔɲɔmuso bɛ taa cɛla la sisan u b'a digi ni y'a digir'o la sisan a bɛ tile 15 a b'o kɛ tile 15 la kɔɲɔmuso ka tile 15 a tɛ foni dɛ parce que n'i y'a digi kun dɔrɔn fo tile 15 a tɛ foni o la fo ka taa tile 15 dafa a fɔ nin ma ko jubaatɔ kun ni ne bɛ kɛ kɔɲɔmuso kun sisan ni mɛsi kɛra a la ni lɛni kɛra a la a bɛ kɛ denba kun ye mais y'a jubaatɔ kunnama de o n'a kɔɲɔmuso kunnama fɔlɔ fɔlɔ an kun bɛ ni kun in de digi ni ne kun ye denba kun ye ni muso jiginna sisan nɔ sisan ɲɛ ni sigi a la a kɛra denbajalatigi ta ye ni kun ye nin k'a la dɔrɔn fɔlɔ o kun b'a yira ko ni tigi ye denbajalatigi ye ni kun ye nin ye mɔgɔ kunna kɔɲɔ na an kun b'a fɔ o de ma k'o ye jalatigi ye
sisa nin kɛlɛ ala o y'a kɛlɛ denbajalatigi ta ye an fɛ ni kun ye nin ye fɔlɔfɔlɔ mɔgɔ kunna o kun ye denbajalatigi de mais n'a digira ten tɔ ka sɔrɔ nin ma k'a la o bɛ jubatɔya yira wala a bɛ kɔɲɔmusoya de yira o kun ye fɔlɔfɔlɔ ta ye mais sisan wagati teliya bolo ma nin ye modèle dɔ ye jɔgaramɛw de bɛ nin kɛ ka caya n'i ye kɔnɔhɔrɔ ye fɛn fɛn la o ye jɔgaramɛw de b'o kɛ ka caya nin fana ye modèle dɔ ye denba bolomafaraw minnu bɛ ka denbajalatigi dɛmɛ anw de tun bɛ nin kɛ ka caya minnu bɛ k'a dɛmɛ nin fana y'o modèle ye nin fana ye bolomafaraw ka tulu ye mais sisan denba dɔw b'a dɔn denba dɔw b'a fɔ k'u tɛ nin modèle in fɛ ko nin ka bon ko a t'u ɲɛda minɛ k'u bɛ nin fɛ denba dɔw b'a dɔn sinon fɔlɔ ni ne tun bɛ denbajalatigi yɛrɛ ni tɔw bɔ ɲɔgɔn na ni kun ye nin ye mɔgɔ kunna dɔrɔn o kun ye denbajalatigi yɛrɛ ye ninnu tɔw kun ye bolomafaraw ye a modèle cayara nin fana ye modèle dɔ ye nin fana modèle bɔra sisan n'an ye mun ye jeliw kunna sanu ni fɛnw na an fana b'o ladege sanu se tɛ minnu ye an fana b'olu ladege k'o dilan ka di mɔgɔw ma nin ye o modèle dɔ ye a modèle cayalen don sisan nin fana filɛ nin ye nin fana y'a modèle kalalen ye Demba Koun digilen jɔni sanfɛ ni minnu pereselen don minnu ka teli ani temps tɛ minnu bolo sisan bɛɛ pereselen don an bɛ nin ta dɔrɔn k'a don an kun na n'i yɛrɛ m'a fɔ mɔgɔ min ye k'i kun digilen tɛ o t'a dɔn k'i kun digilen tɛ nin y'a chapeau ma ye sanu ni kalalen don ale la bon a denbajalatigi principal fana ta filɛ nin an ye denbajalatigi yɛrɛ ka turu kala nin fɔnɔ na n'i pereselen don dɔrɔn i bɛ nin fɔnɔ san k'a don i kun na wala temps t'i bolo wala kunsigi t'i kun na an y'a dabɔ bɛɛ ka dɔ sɔrɔ a la a bɛ se ka kɛ Demba Koun ka di e ye kunsigi t'i kun na an bɛ nin kala ka d'i ma i b'a don i kun na wala ni minnu pereselen don baarayɔrɔ mɔgɔ ninnu olu fana bɛ nin don u kun na nin dabɔra olu fana kama awa sisan ne ta ye min ye yɔrɔ ko denbaturu ninnu donnen kɔfɛ parce que a bɛna caméra jɔjɔ ninnu bɛɛ kan quoi nin bɛɛ tɛ turu ye caméra bɛ jɔ olu bɛɛ kan denbaturu ninnu donnen kɔfɛ kɔnɔ dɔ tun bɛ yen nɔ f'a kun ka o fana tun bɛ sɔrɔ jalatigi kan na maa fila a bɛ cogo di Moro i kana ne ɲɛda bɔ dɛ awɔ ni ne tun bɛ siri ka caya sisan yɛlɛma nana fila minnu b'i bolo i b'olu yira awɔ i b'a fɔ ko a ka ca quoi yɛlɛma nana o de y'a modèle caya sinon finman de tun bɛ yen finman ni marron mais sisan a modèle ka ca nin bɔlen kɔ ninnu nana nka hali sisan a bɛ marché parce que mɔgɔw bɛ ka taa kɔrɔlen kunda de sisan a bɛ marché denmisɛnninw tɛ nin fɛ mɔgɔkɔrɔbaw de bɛ nin fɛ nin fana ye buguli ye u b'a fɔ nin ma ko ancien dɔw b'a fɔ janjigi mɔgɔw ka dɔnniya cogoya tɛ kelen ye nin fana de ye denba buguli ye ayi dɔ wɛrɛ tɛ yen komi fɔlɔ kunda de yiralen filɛ an yɛrɛ de ye création kɛ nin na sisan denbaw fana bɛ nin ta n'u ye nin ta dɔw b'a dan nin ma nin y'a den ye nin bɛ siri kan kɔrɔ nin bɛ siri kan kɔrɔ n'i ye nin siri kan kɔrɔ bɔ nin bila a kan nin ye sisan denmisɛnninw ta ye olu fana tɛ nin fɛ mɔgɔkɔrɔbaw de ta ye kɔnɔ ye
sisan kɔni marché jɔlen don dɛ. Marché jɔlen don yɛrɛ. N'o tɛ a kun bɛ san nka sisan an bɛ yɔrɔ min na sisan. Ni mun y'a san ka taa u b'a minɛ ɲɔgɔn bolo. Donc o gɛlɛya de b'anw fana kan. Sugu tɛ yen, a bɛɛ de jɔlen don sisan, fɛn bɛɛ de jɔlen don an fɛ yan sisan. Puisque n'i ye tulu kelen san, comme u b'a fɔ ko chapeau n'i ye tulu kelen san sisan, a bɛ se ka min kɔɲɔ camanba k'i bolo. Donc e tɛ se ka n'a kun digi. Fɔlɔ u tun bɛ kun digi u bɛ nɛgɛ sir'a la, mais sisan nɔ u bɛ tulu dilannen san ka taa bila u bolokɔrɔ yen. Ni min nana ka na boloɲɛ 100 digi o bɛ tulu in don a kan. Ni min y'i kun foni k'a dalajɛ sanfɛ o bɛ tulu in don a kan. Donc an tɛ ka marché sɔrɔ sisan. Mɔgɔw bɛ ka ɲinɛ kɔrɔlen kɔ a tɛna kɛ gɛlɛya ye. Mɔgɔw kɔni bɛ ka ɲinɛ kɔrɔlen kɔ. Hakilina min bɛ ne na an ka segin kɔrɔlen ma. Nafaba de b'a la. Nafaba de bɛ kɔrɔlen na. Mɔgɔw de bɛ ka fili kɔrɔlen ma n'o tɛ nafaba de b'a la. Wali sɛgɛn de bɛ k'a kɛ wa gɛlɛya de bɛ k'a kɛ wa ne t'a dɔn. N'o tɛ nafa kɔrɔlen tɛ se ka tunu. E ma ye ne y'a fɔ ko nin ye jalakɔrɔ ye mais hali sisan a bɛ ka sa. Nin fɔlɔ de bɔra. Jala in bɔ kuma yɛrɛ ne bɛ se k'a fɔ jala in bɔra ka sɔrɔ ne tɛ bɛrɛ dɔn. Puisque n kɔrɔbayara ka sɔrɔ n baw b'a sigi. Wa hali sisan n'i y'a ye a bɛ san kɔni mɔgɔw bɛ ka segin kɔrɔlen de ma. Ayiwa an filɛbagaw an bɔra ka fɛn min yira aw la sisan ne ɲɛna n ko faamuyali caman b'a sɔrɔla a la bari ka d'a kan diɲɛ bɛ ka yɛlɛma hadamadenw bɛ ka taa o kuma na diɲɛ mana yɛlɛma cogo o cogo an ka hakili to an ka kɔrɔlenw na a yɛrɛ bɛ fɔ ko diɲɛ bɛ ka yɛlɛma diɲɛ tɛ ka yɛlɛma manifinw de bɛ ka yɛlɛma manifin mana kɛ cogo o cogo ni hakili to i ka kɔrɔlen na a ka ca ala fɛ sini ma sinikɛnɛ k'o bɛ taa ɲɛ an ka siniɲɛsigi bɛ se ka lasabati o kuma na masiri minnu filɛ nin ye a ma fɔ k'an ka bɛɛ lajɛlen bila lafiya taga sira minnu filɛ nin ye a ma fɔ k'an ka bɛɛ lajɛlen bila nka an ka hakili to an ka kɔrɔlenw na kanubagaw nin de tun ye aw garisɛgɛ ye kɔfilɛ kɛnɛ kan ni masa in b'an ka jɔnya jɔ an na don n'a nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔfilɛ kɛnɛ wɛrɛ kan aw k'an bɛn